سورة المجادلة آية دور. سورة المجادلة آية دور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. لك بسؤال لك الدانغوك لك بلو إسلامك لك فتح المليك لك لبن من دم لك أكمل بانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحادون الله ورسوله إن الذين يحادون الله كي كانوا مامنوا بالله تعالى كله تعالى كله الله تعالى كيامركم فوقون يويا كعلى السوسو ورسوله أن على كعلى كتشدي سوسو على كوب فوفا ولوتي يحادون الله ورسوله ولوتقني على كليري ولوتي كرا كلي صلى الله عليه وآله وسلم. كي كاب نمام ما على كلي على السوسو كم ورد على كل فوكا شلتن ورسولك على كتشيدي كلكا سوسو كبتوا كما كبت الذين من قبلهم كبتوا أمغو جاشرة كبتوا أمغو ليبرا على اللبلا يسر كبتوا ودغيرة وكرم مانومي كما كبت الذين من قبلهم كم نافو مغو دغيرة كقوم يتكون كم مغو جاشرة كقوم حكمي كم من جتلو ولن يبكي كفو نعلى بكي كفو نكما كركبا نكما فمن كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. الدنيا كبائر ما ميغا كما لما منك لا إله إلا الله كبون جينغنا على كان نوي عما كو أوتي الدنيا على الجنة كن أنا بعد دوني ما كفلو يا فند دو كافوكا سمنديا كو ما منو يا على كله كعلى كشيدي كله olu tachena ujashira unagashira udoyara ukore ubina doya ubina jashi ubina lebusro jela tike nyana mai naya ikomi mo doyara ala kelela ka konye chukomira ala kelela folo ba munun folo ya ala kele min al umam as-sabiqa man dun demenuma ولو جاشرة تقومنا وكل بانا إمامي فراونا كفنا بين لجي كل بان لجي أنا مروزك كبارو يفلي كل بان فلي عادنغو ثمودك مغو شعيبك مغو لوتك مغو jama kulu munun temena nu ya ala kele ka ala ka cide kele
umghaw dogoyara chugumina uka kullabana umghaw jashira chugumina uka kullabana umghaw halakira chugumina uka kullabana ko o kelen de bina nu yeru soro munu fleka alakira kele nu masegu nu ma alakila dabla nu ma alaka chide kele dabla mi alakila la folo soro kabni kuma temenewna munu yuka chide un kele mi yulu soro doya mi yulu soro jashi mi yulu soro ko o kele de bina nu yeru soro nga alay me info ni wati temene suigai ka jira ko kode do abena kes ka fuitala wala saka keli dangania ko mamunu yala na ka chide kele o mo tachina o mo jashira o mo doyara o kore ubina doya ubina jashi ni doya ani labango duya asabati mbu ye chugo mina ala yorode ala ko ka kera ka bayere ko bitu akera ka ba doyara ulebura ala labla yusho ikoma ayu nywana usoro chugo mina ka komi aha wa qad anzalna ayatin bayyinat kika do anu aya ujigi bayyinat mi aya jelewi aya farawasi ndo aya munum bi cheni ngalo mbonyo na mai aya munum bi chen bangi mai ayo aya uchama chikide walil kafirin adabun muhin konga walil kafirin adabun kunya ngata be kafiru muhin ngata minna bima bake maniye yashi kallaba mujuya siba adabun muhin kunya ngata be kafiru ngata minna bu doya buna Qur'an beni nin mai fuka chaya ko doya nyangata adaka bunyanyin de kembe kan numba alala ma bana alala kabni folo fo bi bunyanyin de be mo ba alala bako ni dumbe bunyan no de sega alama te ni tura ala keleina abunya ko tilabande nyangata binye mimini doya ki kem maniye israna feo fenye maniala abe duya katemo beka donde mena Abu Jahl nunu na ka compagnon u yeref sa halifa donc yeref skima kasgi sigiro kelina ka alkira ka wajul lame olu yere daraja korota uma ga fanda ngile nunu de namba muruta ukama a chaman sata bora wira ka jomara len koro nuka uchela ma la fulu ina kasi ka alkira lame o do ka bunya bi to anona alkira de kundi ma ba doya ma tura alkira no fe sallallahu alaihi wasallam ki kunye ma bay ka qor halni ma bak minana kele joyana alkira kundi jomaya kala ta doya ka jashi ma to nyako alkira kumbo chugola sallallahu alaihi wasallam akam ma baya gashin alkira kubusi ana mamunu nu srana doya nye lu yera ka jatela lu ke ga sran doya de an ga jon ana mala fulu ni anulu nana je ka sigi yoro kelun nabi anulu nana je ka kuma kelen lame anulu be ka nyemgo kera ma kelen ya marukan gelen binna anulu bema amba labatu mana wayon gele manui mana wayon la fule usrana o la fu minye ala ko nu masegu ko nyangata bu nyangata mbinu doya nyangata mbinu ke maniye besra doya fo fenye nyangata manan na abu ya katemo beka adabun muhin nyangata minna bima doya kijashi onana kafiri mbe makilingire
munu ya ala kira kele sallallahu alaihi wasallam nyangata nana be ma kilingile ka be ka bunya chien ka be halaki ka be bada kuna ngoya sa be ma fona kira munu tubira to fle ma shi tu kibaru fo ma ya ala kele ka ala kira kele sallallahu alaihi wasallam atlila wa atlit meneko ite kibaru ma mashika nata chenyere min floyi noyi Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni ma gwanza munde koy mana ma kunde de ma ka ko ala kira kellinye ali kungera mai ma dawla ma ba na fulo babul akuka di muwi mo bu ko to atala ay sikmana adala kuma lamenelu amma kadi akan manja yɛrɛ kama sigida bɛɛ bɛnna kan u bɛna kɛ sigida yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye arabu fɛn o fɛn bɛ yen ani yahudiya fɛn o fɛn bɛ yen u bɛɛ bɛnna kan u bɛna ɲɛmɔgɔba kelen sugandi sigida la u kun bɛnna ale de kan k'a kɛ sigida yɛrɛ masakɛ ye nka a ka kira kelen a n'a ka ala kelen a y'o min fari da k'a t'o bila o kɛra sababu ye ka bada ala labila sama Ubay ibn Salul ka kɛ mani ye maa baya kɔfɛ ka kɛ maa nagasilen a tɔgɔ mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a tɔgɔ bɛ kɛ ka fɔ de walasa k'a lagosi nka a tɛ fɔ k'a mankutu fo ka se bi ma mun y'a sama a ye ala kɛlɛ a ye ala kira kɛlɛ sallallahu alaihi wa sallam wa ma sɔn ka segin ka bɔ ni kɛlɛ fila ma abada fo ka taa se a ka saya n'o tɛ a denkɛ bɛ yen o ye mumini ɲuman ye fana tɔgɔ tun ko Abdullah o ye mumini ɲuman ye ɲɛnama bɛ bɔ su la su bɛ bɔ ɲɛnama ala ka ɲɛnama bɔ an na ala kana su bɔ an na يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا uka o dɔgɔya min b'u sɔrɔ jasi min b'u sɔrɔ o bɛ daminɛ kabi diɲɛ na yan ko laban ti ɲɛ u bolo wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin o jasi no dɔgɔya min fɔra o bɛ daminɛ kabi diɲɛ na yan ko wa lahara ala bɛn'u kibaruya ni fɛn ye o kun bɛ min baara ko alikiyama sanga ma se ko ala bɛn'u kibaruya lahara kɛnɛ ka ye ni fɛn ye o kun bɛ min baara k'u to diɲɛ kɔnɔ ala de b'u kibaruya n'o ye cogo di maa b'i yɛrɛ ɲininka o la ala sɔrɔla k'o jaabi tugu a la ko nin bɛɛ kɔfɛ diɲɛ lebu kɛlen kɔ k'u sɔrɔ u siran dɔgɔya min ye ala kɛlen kɔ ka taciɲɛ ni dɔgɔya ni jasi bila u ka diɲɛ na yan ka ala kɛlɛ kɔ laban k'u bolo ala labila ye ka diɲɛ tiɲɛ u bolo k'u kɛ maaninw ye ko lahara ala bɛna t'u kibaruya ni fɛn ye u kun bɛ min baara يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا ko don min ala bɛn'u bɛɛ kunu a b'u bɛɛ kunu ka sɔrɔ k'u kibaruya ni fɛn ye u kun bɛ min baara أحصاه الله ونسوه ya dɔn lahara maa tɛ to kɔ bɛɛ أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا ala bɛn'u bɛɛ kunu ka sɔrɔ k'u bɛɛ kibaruya n'u ka baara ye ala b'u kibaruya n'o ye cogo di ahsahu Allah ala y'a jate o wa nasuhu olu de ɲinɛna ko la ilaha illallah ko ala bɛn'u kibaruya n'u ka baaraw ye a bɛn'u bɛɛ kunu min dara saka kunu na o min ma da la o ma da la t'i bali ka kunu koyi ok ma da la bɛ kunu n'an b'a la bɛ kunu n labɛnna bɛ kunu n labɛnna ma kunu o bɛɛ bɛ kunu maa si tɛ to kɔ lahara ko la a minnu y'a don ɲɛsigi olu bɛ kunu minnu ko nkalon don olu bɛ kunu kuranɛ a bɛɛ ka kuma lakale ni mɔminw wulila
olu ba an musigi be ka bi kono olu be hakili bi singa jigi ka wajuli kan koro nu ka ma koro la ne munafiqu kunna ne kafiru kunna olu ba fa on dogbalu dunya ngunu ka boya man ba'athana min marqadina dunya ngunu ka wanda rola olu ni dai olu kuma dani kunu ni koy innahum kanu la yarjuna hisaba ka jate kun da ka fo ko jate bobe jinlatike yana ma ko fe olu kun do jigiya mana bina kule ka welida joni ngunu ka wanda rola no kara qabu fi hada ma wa'ada الرحمن مساكني دومين لا يدو تاوديدي وصدق المرسلون تشيدون يتشين فوكي كو ما دو فنا بيا بفول القيامه كنكا اوا دوندي فلاني ده ابمي دومين غالون ديا تاني نياف يتي كروكو كو ابمي دومين غالون ديا فلا كنكا ني بنا كو ادو على بنو بكونو ابنا بكونو kana lahara keneka ko babana suraka nun kibaru ya abunu kibaru ya bebe kibaru ni ka bara ko nga muna bara jugu kelata kuma bisizo ka adaka ale de tafa ka kibaru ya natai ale kibaru ya ni natai ale de tay ngoye ama no te bebe na kibaru ya ni ka bara ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر bebina kibaru yani kabara nga ni jugumado o de te kibaru yani here mai emay bataki dior la don obi kado ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya alaikum sigi menayo so sigi meni wele عندهم وقال لك من يا ليتها كانت القاضية هل يكون يرك منك هل لك بتاكي كنا دام عليك رجلتي هل كنا نادم ذاك هيرتاكم ما كرتوا لي جابي كرو يجي بين مانغا fiu dira examiner ni la ko dima fuy sibi atte korote resultat bokoro ibi be defu ko kuma na fadi ibi be bak ko kuma na fadi ama fensi be ala do jabi bo do mina kuna fo ni mandali ima fuy sibi o bana jabi bo badu o di alqiyama kene kanai be arabina be kibaru ni kabare o da to ni bi kabara mangela mawtoy kam mo ko kuma to yi ka barake ibi kira ke mingama o baka ka jeti abini kibaru ya ala lahara wana ya min ali da basarati mawdu yoro fuita da madika baran ma biyere singeti fuiti te ma alayna ma bana bara ke amana doya chuchu ala ba donc yake abke ka jate bo inofe bara ma beti bara jugu beti kani chesri ko fo mo ki ganyuma ya don kani chesri fo mo ka don ko ede ninge kani chesri fo mo ki ka bara ma don iye ka sara ina ala yo ukbana ala binu kibaru ya nu ka barawi an ba yare ni abu kibaru ya no yi chugoji ala ko ahsahu allah ala ibaranu jatewu wa nasu ulu dejina wa kull shay'in ahsaynahu fi imam mubin bajateli ana ba le bara fon fen akuma bana msema hal ni binding senyo ana hal ni binding senyo ana basoro asibene do ala yo alla sakuli do ala ni nyumadu asara alla sakuli do ni jugumadu
ajurum fana semene do de foni itubira ni ala min ya fano tushraka bu ta doya ko ndato yina kaka ahsahu Allah wa nasuhu Allahu akbar ada malika ngi akili taraboni manga kusuba am fon fo ja ala yu bejeti am fon nga kake ja ala yu bejeti anu ina no chama ngode wada to ada malika nga ala ya fadili chaya فيما تعلم وفيما لا تعلم فيما تذكر وفيما لا تذكر من دو يتمين دو يحكي بمنا يحكي تمنا ألا يا فديل درون لا تعلك يا أنجل من دنا اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت عليك صلى الله عليه وسلم سيدي تشهد لنا بوكلا بنجكادته اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت يمينك قبل يمين توقع يمين بان يمين دو يدانسا كمينا ينتقو كمينا على كرك باب بيجتي على كابيا فاي كذا مدير جرمو دو بي كليرة تعالى kuma dɔw fɔ u sɛbɛnna hakili yɛrɛ tɛ o kuma wɛrɛ la bilen i ye walejugu dɔw kɛ e yɛrɛ bilama bi ka ala ko la e yɛrɛ hakili t'olu la bilen u sɛbɛnnen don bɛɛ sɛbɛnnen don ko ala y'a jate olu dun ɲinɛna a ma dɔw ka baara kɔrɔ dɔw bɛ yen n'a bɔra ka juru la alqiyama e yɛrɛ denmisɛnya kɛ bamakɔ yan i wolola yan i mɔna yan i yɛrɛ ko ten k'e ye bamakɔ ka ye yɔrɔ dɔw bɛ waso n'o ye anw ye bamakɔkaw de ye koyi anw wolola yan ka bɔ yan n'i ka bamakɔkaya ni ala ko don alhamdulillah ni ala ko tɛ i ka bamakɔkaya y'i don wo o wo kɔnɔ lahara i bɛ taa bɛɛ sɔrɔ yen e ka bamakɔkaya y'i bila ka fɛn o fɛn kɛ lahara i bɛ taa bɛɛ sɔrɔ i ka gafe kɔnɔ e ka kuma in kɔrɔ tɛ e ye bamakɔkaya ye e ye duguba kɔnɔ maa ye i bɛ ala ko ta la a mɛnna kɔrɔ wɛrɛ t'a la o kɔ e ko bɛ dɔ kɛ bamakɔ yan e kan t'o de ma a bɛɛ sɛbɛnnen don dɛ da to an ka tubi caya an ka yafa deli caya ala fɛ maa kana fi bi waso n'i ka ko kɛta kɔrɔw ye jurumu kɔrɔw adamaden wasolan tɛ jurumu ye ko dɔw bɛ yen i kun ka n'a dɔn o de ka fisa dɔnni ye kɛ ko dɔw bɛ yen i kun ka n'a dɔn o kɔrɔ ye faqidu shay la yu'ti fɛn min n'a dɔnni yɛrɛ tɛ maa la n'a dɔnni t'i la e tɛna se k'a waleya ya men dɔnkilani ngo dɔ de y'a nɛnɛ n den ɲɛ sukaro kɔ min delila k'a nɛnɛ don dɛ wallahi ala kota ko dɔw bɛ yen hali i kana bɔ kalama hali e kun ka wolo ka sa i kana Facebook ɲɛdɔn a ka fisa Facebook y'i don jɛnɛya la ye hali e kun ka wolo ka sa i kana WhatsApp ko ɲɛdɔn a ka fisa WhatsApp ye maa min se jɛnɛya ma ye parce que bi an bɛ waso ni ko ninnu ye nɛɛma minnu n'a carina bi n'a ye diɲɛ labɔ ha a ye kungo min fana se mɔgɔw ma mɔgɔw b'o dɔn kuma dɔw la a kungo ka bon ka tɛmɛ a nafa kan maa caman yɔrɔ ka sanga maa caman ma bi telefɔni kɛra o tigi ma tere ye telefɔni kɛra ma gwalo ye telefɔni y'a se kungo ma diɲɛ na y'a se kungo ma lahara telefɔni gansan dɔw filɛ bi telefɔni bɛ yen ni k'u ka furu sa a y'u ka duw koya a y'u ni musow siga ɲɔgɔn na ni telefɔni tɛ maa caman bɛ ko caman na bi e b'o sɔrɔ ni telefɔni tɛ muso dama min ka sakwa y'o ye bi dan b'a la k'a fɔ k'a cɛ tɛ sunɔgɔ a bɛ su bɛɛ kɛ ani walimusow de bɛ baro
téléphone te nyabisoro mo be langolum photo ciwla ñoma ndona Facebook ko nay babbe soro nini ami adama de re tiri dama do ti bo fu tiri keme yirika fu tiri bayirika tiri cara de adama de tiri fu keme hake tiri keme hake eni cew bola eni muso bola alaka boda de kay ni min ta tiriya do bna fo ante foi ka anda ya ala ko de ami wajulu de cinyo ab min jine to kiriti ko ala de bo kiriti ab min cinyo ma ati chala gina maw ala ba bejati e téléphone soroni bice yi message ake min ci ahsahu allah e fesu ko damne ni bice eni ma ake mi teriya siri kuma mun fora akono ay kuma façon fo ahsahu allah ay image mun partager ahsahu allah fon fembe sina ko ala ya bede jete koy wana su ngawlu nyina nako a supprimer ngai kunya la jade ala ngulo photo chema ya supprimer ere nyina na ngai ya la jade Allahu akbar oni mai ni aye in kelimai ala ifama ala bando akwale binu kibaru nuka barawi kibaru yamnu pale ujate kunga wira nyina nako ala yu jate ko nga keba ngina nuko chama ngina naka korole ko de nyina jurumu kodum oti jurumu ya fade ka tubi ka siga alama ka ala ya fadeli wadda ma de siga jurumu ko ka bo adama de ka gafe kono la hara ni te ngo sorala hukma ambe tubi ka siga alama ka ya faina alaf nastaghfirullah wa natubu ilayhi اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت أندوك منك على يا فاعل أي منك كنك على يا فاعل أنفل لك منك على يا فاعل شيطان يرسلنا أنتك منك على يا فاعل أنجر مدغلنا بين يا رب على يا فاعل alaka duani jurumu ko che kuma o kuma na ya layini alaka anzama ka bo jurumu ko la kuma o kuma ni shaytan sira anaka ando alaka nga ala sagoyi an jurumu temene alaka be ya fa ay anyina na fa ngo alaka be ya fa ay nastaghfirullah wa natubu ilayhi wallahu ala kulli shay'in shahid والله على كل شيء شهيد على الشريف بك وكفى بالله شهيدا على كشير وسلام على الشريف بك وقريت فيتك على هنا على كدوني بفب شريعه فويتك أينما في هذا الكون أنا ما ديك فويتك مع على وعلى الشيري فبك ما نانجز رانا شيري جو شيري أوفي إتابع كتي إتشسري أكمنا كوا أكري رنينا كوا أكرا تدي دالا كوا أكرا على ينادي هذا مشير جو شيري على ambala trinalula ambala sukonawla ambala yorowla wa kerane rede nyana ambena katandi ay redda de afota ne botimoy halla harambatim aywa basta ijijade ishirera fem nga ka kechi to taala fana shirera ka de fendu duwa ala
ko be ke ke ala ya beshiri ni shirera minga aka sori bi min don ala iyo defu da to arkira sallallahu alaihi wasallam dum la yajrum ko bawjati ayfla fomiga sira sabanama qawlu zur ani shahadatu zur ka awfla foto afa asra no malikum da wala kiski kaya flatta ka sigi ka flatta ka sigi fu sahabo de agina fe sa ka daditiza kado ni sira kuma ya no nga waqi fle ka no bulu fon fle ba don ko tiere la anga nyana ba sira hakemina akira sowe kandu ko chamana anga wati jurumu la mina chayara jurumu kemino a chayara nga wati de la fuga tamati biya laje mo be fen dama mi monter ka a publier akla ko di shire jugu shire ke di telephone ko jurumu to la efle bina phrase min sebe ka ci yere dumba don galodo bina photo min monter ka ci bina kuma min blaka ta ka cari mo ni yonje akuma na ke ka mo sran akuma na ke ku yelew akuma na ke ka ere sangorota mo ka don ko ki la ko don akuma na ke fe on fe mama kon nga bare ngalun lay ka bla internetika shire jugu shirea fe makinyana ni tlo fura kuma mina dron ibika commentaire ko jugoro ko o blakata nakira ya fo sallallahu alaihi wasallam mama kon baka meta bella kali ay teki shingalo mabade ni fe on fe meybo bella kali alakra sallallahu alaihi wasallam anda to ya bile ko anda ya mammi me amai afara ko mata ka meta bedi lakali ni ya ke ngalu gelay dama de wasara jurum soroy ni be fon fe me ba belakali eta ima fere me ima fe ye ka fula be dro kabla wallahi ni mi kolo shibbi ma bebi foruka gangalotke be ko do labe do re bina sigi bina micro do adakora bi sheria ko ka fo ka nye ka soro ashite chen ta mani anfle ani yoro indela sani ngui kerata ma mo gerata ma tan duru kerata karsa kan yoro inge abbe mana ka shite chen mo kuma la kale re ja anabidi joni e blaka la kale ite journaliste ite fouille joni e blaye kuna fondila dia bede bu koroto bi ni ko kera ali de folo ka sika lakali ali de folo ka ki wara chari ba soro ki wara re balulete ebulu fanga fam fana da de fion fen chari ni e yuma chari bo baraji soro ni e juguma fana chari ni e ngalo chari ma do la goshili ni yo chari ibo jurumu soro de ya jurumu soro de ko bana ala yi shiri febeka anduskun kono ko yere ala bo shiriya jangwa ma baramun ke kenaka ko ala yi shiri febeka hali adama de mi femmi miri aduskuna iduskuna ko ala yo shiri shiriya de koroy ko kera ba mi nyana na bisika fo o a kera ni jugo idela ukuna ala de ye o shiri febeka ma shi tsika ke febe shiri ni alate adaka kodo kera ya wasure tenya na mayere la ala de fama ya abekera ala de nyana ya abebe kunja ala nyana ya abedam ne na ala de nyana ya ala de abedam ne ala ba be kunje na ko ala de shiri febeka alam tara الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض kweli ema yelike ninga don ka fo ala ya'lamu ma fi samawati fo no be ka ba kulu bi wolo vla kon ala bo bedo wa ma fi al-ard ani fo be du kulu kon ala ba bedo eto don
ema don ka danganya ka fo ko ala be ka ba kulu kono ko be don abe dugu kulu ko kanguna jugoro ko be don oni to don ye de photo of didi kuma de koroyo ala ba don kambo don fo ni mi chala ni mi check mana yali ema don ema ye ka don ka dala ka fo ko ala de be ka ba kulo bili wulo la kono ko don ala de bi du ko fana la ko beton ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum awa ko ma saba ka nyonye tike ma saba kulu ka nyonye tike fa ka sura alayo sabanna inai ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم كل ما سبق نويتك أبدا فاكسر على يونان ni as ama sababe nyoyela aya miri ko nani na be o alay ala farambe aka naka doni abike ga fen fo ya ala babekala wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala khamsatin ma duruti nyoye illa huwa sadisuhum fakasura ala yuworonay ne misale da ma de jati dan ye misale wada to abina kuma datu ka jati da foda bla wala adra min dhalik ko amandongo katemo fana ka fo ko ni afara ko sabade kuma ni flado ala to lade wal mani kilendo ala to lade wala adna min dhalik kaira mandogo katemo ka faka suro kuma kilindi du faka sura ala farambe o jati dayga wala akthar fora ka dan woro de la de kuma ni matan yoy ni ma keme yoy ala kuma fula wala akthar ko ala jati dam misaliyata witru de ka inna allaha witrun yuhibbul witr ala re witru de fama kilindo jati da kilun gadi alai ema halatul qadri shuyinna alkira ko ba yini witrula sallallahu alaihi wasallam ko be shutan labay ngon o shutan labay fana ihtimal fanga ka bo minga witru mugan kile mugan saba mugan du mugan wolofla mugan kono ni mam fada ka shunyana maya sigi oka dalu do babulo de okay ni mam ngon bat ne dadam netlim wan kilenju o duguje minda neta yini shuina shumbi daw ka abuli abi chesri abaga abi shafu black ka wasado witrula hadisa bo fana na akira fa sallallahu alaihi wasallam ko ka yini witrula ako ka yini tan laba ko tan laba fana na kuna be ye tan laba in fana ihtimalu fanga ka bo ayoro minga o jate da kilingilu witru tafsiru kala do yasibe ako alay keto ka nyoye foya pa jate da flaminda o flabe witru be ay thalathata ka khamsata be witru ita msiga flafo msiga damne flala kunga jate daf samanju ka yuta akada kinyana ko min tora e ko tala ako halna ka don ni sabai ko koray halna ma fladu ala ya sabana halna ma bakemedu ay kilim fara ka o alay ko nyoye ma te nyoye yoroshi o de ato amanata bebembe unge kwa bisiki ka nyoye vraiment nama wula nga sigi das la ba kama nama misiri kun nun jatemne ubina keta awa anga fendo la ba okay misiri tigi be
ani misiri tigi bɛ ɲɔgɔn ye la ye y'a dɔn n'i bɛ ɲɔgɔn ye kɛ maa kɔ kan i t'a wele o y'a ɲɔgɔn ye ti ka kɛ Ala kan parce que ɲɔgɔn ye ti k'ale kɔ ɲɔgɔn ye ti kɛ Ala kɔ e bɛ a bɛ ɲɔgɔn ye ka Ala kɛlɛ cogo di ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين أو تلبى كتو على بو كلامه على بنا من لبى أو كما أو تسك بو كلامه تقولشلا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون على باللبى من كافر كما كافر تويو على باللبى من كقاب الدين كله وببقى على ينا بل على ربنا كدبلي رجير كباروين بوكنا كا ema kafiru mana ñoy ke dibila chugo chugo ko bitla ka boga kenem kafiri kumbaba munum be jie kono ani kafiri msemani munum be ayu feya anze ngoro munum bu dogo ka ala neni ku dogo ka kira neni umana dogo ka ko ke chugo chugo ala labla bu soro bitla ka boni ñoy ta ala bora kalama fendi dugo ala o munu nganga kumbe ka keleke ala binu lu fana bo akalama ete be fon be la be islam ya kama abe tlaka kenemle to be si ka fele fon tike islam ya kumbe la abe tlaka kenemle ima were doka furundu wal ma ala ka kibaru bo chugo dola ka si islamu ko ni ma saba ñoy o ma saba nani na ya alay ni ma duru ñoy ulu woro na ya alay ko ni jati doyara kateme sabaka uni aladu ni jati era chara kateme duruka uni aladu illa huwa ma'hum aina ma kanu ko jati mana ke dawda isa aka dogo foli yew aka cha foli yew إلا هو معهم فكسروا على بينهم أينما كانوا منك يرو ما تجي دغير الشيء دغير من بي بو على كولش ليجورو دغير من بي بو على كدوني كونو دغير تما بلوجين كونو لا في الأرض ولا في السماء ودغير تك بقول لا الدغير تدغ كل لا كفو أم تانيو يرو دولا ache na minyo ye ya alate yangala ko akumana kero aina makan umana kero ala ko yode jonti kataka ala dan chukumina sayakula de itiga fui fana dugo ala la chuko kilina nganga baro koloshi ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة ثم ينبئهم بما عملوا كوكو فعل بنو كبار يعني فين ويمين بار يوم القيامة لها يمين بار فعل بنو كبار يعني إله ويكما من فوق دولا يولك جوم نجى على كدينة كنترولا دبلا وعلى بنو كبار يعني نفين ويمين بار يوم القيامة لها إن الله بكل شيء عليم حسبك إن الله كيكاد على بكل شيء عليم فبدو أحاط بكل شيء علما ألك الدنيا فبنا ملك وهو بكل شيء عليم دوني تنجدو نفبه ألا بفبه أنتك فويدو على فيون فنجي أنت سرانا غفيكو ودا تكون دو يكغفي من الله نو كبارو يرا نو كبارو وكغفي دروما ويا ويلتنا ما لهذا الكتاب
لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ما دونك كتاب الوصف في بيبعكم أبي يفون فنجة ولويرا كنجونا دولة كوي أدويرا تيجينا كوي أدوي جونا ندي ولويرا بولي فندن دولة سا كما أنجام ما فتشكم أو باكو جلا فندن دولة سا فندن دولة سا أبنا تو بس بين سراك كفيكم كوك منا دو بسراك ولو ولسا يا ويلتنا أمدبنا ما لهذا الكتاب نيمون كتابي لا يغادر صغيرة أتفتيني فويتوي أما بان فتيني فويكنا ولا كبيرة جانوك مبا إلا أحصاها فيا بجتي أيا بجتي نيمون كتابي أما فتيني فويتوي أما كمبا فويتوي فيا بجتي هذا نكمين وسروا على ما دوما ووجدوا ما عملوا حاضرا يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينه وبينها أمدا بعيدا دومنا تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا يبارا ميجي هير لا يباسر أمنالي وما عملت من سوء يميجي تورفرنا تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا نمار ميجي وفلاني جوما ميجي كونغا جوما ينسا تود جوما جلا بانت لا إله إلا الله لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا حلالين نمونا نيوني كوروني تلبيك ندو أناجي حالا ناكا جوما كنا نيوني ebe ya femru blake gafe kono bi ita fe inu ko nyoy lahara iduna bena nyoy abede bena ala ka boda kan aya doina wa wajadu ma amilu hadira fofenge wasura bebe gafe wala yuzlimu rabbuka ahada imma konti mashitona ire mi gawde bako ira ka kelundi do wa ira de baka ngala na makala ota ngala na makala ota la harabe bika gafika اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا don boko ko la diria kon sera dan yiraka shire yiraka kala aw yakala wi nganoti do dugwai ere de bakala yakala ru panga nyuma dokuna ngeni ngeni ndoin ai ere de bakala ye fon fenge ba sura bebe faman ya'mal mithqala dharra خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى والله إني آية بما سران كتاسير منا سورة آل عمران آية من فني سيسا آل غانا ما سران نيكي لنجلب أنت يمم برتة سنة كلها ردود الدنيا دون يوم دون تجد كل نفس ما عملت من خير من هيرني محضرة وفلت يهرب براني فنجا بفلت نكما كندناي ما أكل بسكي وما عملت من سوء وببسي قطعك ما كلين دي ما وفنا
juguma in fana muhdara o fana kuma kɔrɔ de y'o ye a ma segin o de ka bilen o tɛ segin ka bɔ kuma de kɔrɔ y'o ye ko yɔrɔ in de la sa tawad ni bɛna kan law anna baynaha wa baynahu baara in n'ale cɛ baara jugu in n'ale cɛ baara jugu minnu kɛ olu n'ale cɛ hali furanjɛ jan a bɛ komi batakitigi ye min ɲɔgɔnna fɔ a ka bataki hali bataki kun kana di hali diɲɛ wililen kun ka k'a bannen hali lahara kun kana se nin bɛɛ fɔra anw ye k'an to yan nka an bara اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون nin bɛɛ fɔra an ye bɛ fɛn bɛɛ fɔ mɔgɔw bɛ wuli u bɛ taa tɛmɛ o cogo la إلا من رحم الله an bɛ fɛn bɛɛ lamɛn n'an y'u lamɛn n'an tilala an bɛ tɛmɛ an ci fɛ an bɛ tɛmɛ n'an cogo kɔrɔ ye nin yɔrɔ in dɛ n'an fɛn o fɛn ye nin faamu k'i bɛ min kɛ i b'a k'i yɛrɛ ye don dɔ i b'a sara i ye nka an bɛɛ de kɛ bɛ k'an n'an ka baara sara cɛ janya baara minnu sara ka teli e ma ala y'o fɔ kalla bal tuhibbuna al-ajila tellement de ka di mɔgɔw baara fɛn o fɛn n'a kɛnɛ a sara ye kɛnɛ kan ko ye maa tɛ maa convaincu o la o jɔnni bɛ maa kɛlɛ o la ko pour que a ka da bɛɛ ɲɛ tɛ maaw la diɲɛ ko la wa nka lahara ko in sara mɔgɔw kɛ bɛ k'a kɛ komi a kuma ka jan i b'a fɔ ko sisan ko tɛ fo lahara k'a sɔrɔ adamaden lahara cɛ tɛ dɔwɛrɛ ye saya nabaliya kɔ dɛ saya dun tɛ fo kojugu ye baliku la dɛ maa maa balikuyara ka maakɔrɔbaya daminɛ maa maa ye bi damadɔ sɔrɔ saya to si ko janba ye tɛ koyi e kɛ bɛ k'a kɛ komi n'a fɔ o tɛ ko kɛta yɛrɛ ye tuma bɛɛ an bɛ kɛ k'an yɛrɛ malasa ka taa an bɛ ɲɔgɔn bilasira an minnu mana to yan an bɛ tila k'an yɛrɛ malasa n'an ye dɔw bilasira ni min tora yan o b'an yɛrɛ malasa an ka da la ka danganiya kan wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura sawfa kɔrɔ de arakan na ko sɔɔni adamaden ka baara ɲuman hɛrɛ bɛ daminɛ kabi ni bɔtɔ mumini ni bɔcogo ani kafiri ni munafiku ni bɔcogo tɛ kelen ni bɔ ka gɛlɛ dɛ a ka gɛlɛ ni bɛɛ ma nka niw bɔcogo tɛ kelen ko in bɛ daminɛ kabi saya kuma ko in bɛ daminɛ kabini kaburu kɔnɔna an fɛn o fɛn filɛ an n'olu o kow cɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka da fila to an ye nka a mana janya cogo o cogo a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛɛ y'o dɔn an bɛɛ y'o dɔn dɛ maa bɛ se k'i yɛrɛ kala la fili e tɛ k'a fɔ nin ko in ni kuncɛli tɔ cɛ mana janya cogo o cogo a man ka tɛmɛ nin kɔni kan an bɛɛ bɛ dɔ faamu o la wa a man ka tɛmɛ o min kan dɛ o de t'o si ko janba ye minɛ e yɛrɛ sigilen filɛ ni maa min fatura n'a fɔra ko e san kɛmɛ balo hali mɔɔ dusu tɛ kasi tiɲɛ tɛ wa n'a fɔra k'a ye san kɛmɛ balo maa si mɔgɔ yɛrɛ o janajɛ maa yɛrɛ tɛ kabakoya ko alihamudulilayi k'a ye dɔ sɔrɔ kɛmɛ n'i ye 50 b'o la o tɔ tɛ 50 ye sunkalo ye tile 15 sɔrɔ n ko bɛɛ kɔntan ko a sera tilajɛ la ka ban n'a fɔra ko min ye 90 balo e bɛ mɔgɔ kan mɛn a ye si sɔrɔ alihamudulilayi e bɛ ka k'o fɔ e sera o tilajɛ la e ye sira tilajɛ sɔrɔ sira o sira dun n'i y'a tilajɛ sɔrɔ a bɛ fɔ de ko sira tɔ jate o jate n'a sera tilajɛ la a bɛ komi n'i yɛlɛla kulu la n'i sera a camancɛ la a tɔ ye tɛ jiginni ye sa tilajɛ bɔra a la a tɔ ye tilajɛ ye n'i ye kuranɛ dayɛlɛ n'i k'i bɛ katumu kɛ n'i sera camancɛ la i ye dɔ kɛ wa i ma dɔ kɛ de an bɛ n deli dɛ an bɛ ka si hakɛ minnu bilasira
anja mambo tlanje ulanga alsa ambulu fuy make folo le ba ambek mulo ko fuy make folo le do rek kambeti do mate ko mo ko robado kasoro ufla be mo ko robay to warete ni ninje sandan don ebe tika yere malasati kuy ko akorola ko mo ko robado muna ita blay kuna ko e fanata to e sandan ki kangi chesri ko su otina ya clear la angon ni ngoy mashita suma yere ma mashita bani suma yere ma beta be bani na ma to nam siga minge nam siga labe minga ngu labe nke kun yel labe nde yana ka chu femi ndo alata shuda be chuli bana sigi kon ngembe nay bana labe ka tusina arab alaka dafla toin alaka labe ka koni ndonu baran ma keli farfuni alaka jidi ana alimaniya ala ko di ama baran man gel limaniya ya rabbi alaka di ama baran man gel limaniya alaka di ama minga bonkati me baran ma ka we ikhlasu ya alaka no ya ay alaka na kebalu ke kili alaka na toyini do anga barawla alaka na yere jira dowla alaka na kama wore fu do anga barala fu ala jati kama alaka anga baraw sara la sako anyi alaku ke boday ay lahara alaku kan shineski اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.